الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا وحثيثا. الحمد لله. Nin selen an ka darisu 45nan kɛnɛ kan, n'o de an ka walanda 45nan kɛnɛ kan. Bi walanda min b'an bolo, n'o de ye الدعاء عند الفراغ من الطعام. Kumana min na n'an tilara dumunikɛ la, an kan ka masaba in tanu ni tanu jumɛn? Bi tanu kan, n'an tilara dumuni na, an kan ka Alahu taala tanu. An b'a fɔ: الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. O duwa fɔlɔ ye, n'o de ye k'a fɔ tanu bɛ masa ye, masa min ye dili kɛ ne ma nin dumuni na, wa masa min ye ne garisɛgɛ nin dumuni na, n'a ma kɛ ne ka dabali ye, wa ma kɛ ne ka fɛɛrɛ ye, wa ma kɛ ne ka fanka ye. N'a sɔrɔ masaba in tun tɛ, ne tun tɛ nin dumuni in sɔrɔ. Dɔ filanan bɛ duguma, n'o de ye: الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. Dɔ filanan fana kɔrɔ, n'o de ye k'a fɔ: الحمد لله كثيرا, tanu caman bɛ masaba in ye, طيبا, n'a ka sanu, ni tanu fana halasilen don ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma, مباركا فيه, tanu fana hɛrɛ fana ka ca, غير مكفي, tanu fana tɛ ban, a tɛ ban, bancogo t'a la, ولا مودع, wa an tɛ tanu fana dɔ ye, ولا مستغنى عنه, wa an tɛ se ka kariya ka bɔ masa mun ka tanuni fana ma. ربنا, e y'an tigi, e de tanu ka ca, e de ka hɛrɛ ka ca, e de ka tanu tɛ ban. An tɛ se ka kari e kɔ, an tɛ se ka jɛ fana kɔ. Ya Rabbi, e ربنا, e kan ka duwawu jaabi.